تفسير سورة النور عندنا ولني آية بي وراء أني كلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيكاريسو هجريا بكله أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر الربيع الثاني من هجرة سانكالوناني نا بيسويني وتاني ووروناي ميلادي نصارو كجاتي بافلاني مغاني كله سانكالوتاني كله نا بيسويني ومغاني كله ناي ambe bako jikorni golofula masjidi salam kono. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laysa lil a'ma harajun wala ala al araji harajun ila akhir al aya. Bunkashiru konni aya tawsiri kelawo alaka hinnula uye nyokon soso. Yala ni aya jigina ka degu bo mogow ka jahadu de lawa ni ujura be mogo munuma ka degu mbu ka harnu mata jahadula doko aya la nyini yode ujura munum bena fo nu be mogo minna harni e mata jahadu yoro la junubu tila doko ayi junubu koro tara ka bonni ujura to ka dumunu yoro de la ko atumbu bolo kakoro udola keleni finyeto ka dumuni ke nyogon fe utumbe shira akoro kana junubu soro ni nye finyeto de ne nya be dumuni yoro nyuma una nanye dumuni ke nyogon fe abeshaka ke nebe dumuni yoro nyuma munun tomo kudu kale ton kana akana ke nimbe junubu soro ube ninya banabagato de ninne ay dumuni ke nyogon fe banabagato mogo kenema beshaka dumuni ke chogo mi banabagato tesaka dumuni ko chogona nkana dumuni do du mi manka min do ka ton kana junubu soro ko ola ala yenni aya jigi ko junubu tula unini wujura to ka dumuni ke minni tawsir muyassaruta nukuma ukera fure tawsir nu be fen sahalen fo ube tawsir sha'adi uya yira la nyini yede fenwo fenye alaka fardane alaka wajibi dode na ya bila mogo ka koyi ka ke
ninu ujuraw dola kelembila nitese kake junubu binna kaboyka kuma sahalenyo ode alaka wajibu munum bilala jonka ko kake ninni ewa ujuraw dobe ela etese ka wajibi inke etese ka farda inke ni ujuran nyunan koso abebbi kaboyka ni ka ujuray alako laysa alal a'ma haraju ko finyeto ko junubu tala wala alal a'raj haraju mogo min be cuwa senka sen de ba dimi sen dimi de ba la be suwa cenka ni harale mata jahadula ube ni wajibi ko min nana na tese kake sen bana imbolo junubu ta kana make wala alal marid haraju junubu te bana bagato fanaka ala ye wajibu munum bila mogo ka ni bana be debe ela itese kake bana bagato junubu tilay ka to e bana wakati sila mesare ko munun kasara inu sara komi sunna nyogona wala ala anfusikum an taakulu min buyutikum junubu tawla fana aka dumuni ke ayere ka demba ayere ka muso iyere de aka sokonona e ka dumuni ke ni e dumuni do sora ka sokona har ni ma sara ma ko du junubu tila iyere ka sokonona la nyini to yede tawsir kelaw ke nin la nyini yede ko wala ala anfusikum an taakulu min buyutikum ko alla nyini yede idden ka sokonona e yere den ka sokonona ni donna e dumuni fendo soroe adagara junubu tilay ka do hari ni ma sarama bay tiden ko den ka kibariyala anta wa malika li abika ako eni kan na folo be yi faade tay tiden ko inna atiaba ma akalitum min kasibikum wa inna min awladikum min kasibikum tiden ko hadamade i kankan na folo senema mindu o yi yere ka bolola bara de akwa ka dewunya ka bolola bara feunde abe daga mogo i ka den kan na folo i ka femmina la kimma ko nyana bona ye min ta toro min te dugula shama donc junubute awla e yere ka den ka sokonona aw ka du konona ni donna ye dumuni mi soro ye ko do hari ni ma sara ma junubuti ka wala aw an taakulu min buyuti aw buyuti abaikum ube afaw kaso ni dende do e donna ka fa sokonona la ye dumuni fendo soro ye ni ya do hari ni ma sarama junubuti la aw buyuti ummahatikum ube abbaw ka sokonona iyere woro baka sokonona idonna ye ni ye du femmi soroye adagaray ka do hari ni ma jenyini aw buyuti iqwanikum ube abbalimaw e balima bakele fakele ube fakele ube abe bala ni donna o ka sokonona na ni ye dumuni femmi soroye adagaray ka do junubuti la hari ni ma sarama aw buyuti akhawatikum ube balima muso ni donna ka balima muso ka sokonona na iye du femmi soroye adagaray ka do hari ni ma jenyina fe junubuti la aw buyuti ammamikum ube afani chinu abinankew ube fa koroke ube fa doni ni donna aw donna fani chinu na donna ulu ka sokono aye dumuni mi soroye junubuta awla ako do hari na ma sarama aw buyuti ammatikum uba tene muso ikatene muso ka sokono na ni donna iye mi soroye ka do hari ni ma sarama junubutila aw buyuti akhawalikum uba benkew ibani che nimbe bakele fakele ube fala ube bala o yibenke ni donno ka sokono na la junubu tawla ka dumuni ke hari nama sari aw nama asrama aw buyuti qalatikum ube atantum abani chini ibani musommi be bakele fakele ube fala ube bala ni donna o ka sokono na la yedumuni mi soroye junubu tilay ka do hari nima sarama aw ma malakitum
mafatihahu ube yoro min kalifara ila ka kileta ka dima akera sa mugo do yeita kike barake denye aka forola ube aka nagu forola ube ayike barake denye aka du kono ka du kileta ka dima kike wakilu ye nka bara min fule ninye ndara ela eka nyana bonye tanke o yoro fana kibariya bi bolo ni mako be dumuni min na o yoro la ko du hari ni ma sara atigi ma junubutila wila aw sadiqikum ube aterikew itereke ka sokono na ni donnaye junubutila ka dumuni ke hari ni ma sarama me Cheikh Dramani Sadiko ako munna ala ye junubu bo mogola yika dumuni ke ni yoro sugula parce que sani Qur'ana ka jigi atumbe laada da ubolo ni mogo sugu ni donnu ka sokono na ka fengo fendu atu toro danke balima yani sinji yani teriya mimbe mogo ka laada la ka koro ni yoro sugu ni so munu fule nu jaterate mogo ka laada la ka koro utumbe nogo yake nyogo nyede ni donna nunu kelen kele sokono na kaminta kadu atunti jalaga tunta toro odiya to ala fana yen nogo yakala ka ke sariya me akoni yere yado ni sotugo kelen kele fule ka jateye ko junubu tila ika dumuni ke nin kera de ukalla da utumbe nunu na nyogo na nogo ya nyogo mbolode me ni e yere yado ne ka demimbe anko den koni ne ata ani den koni na kan nafulo yitai men ni e yere yado ne ka balima mimbe uben ka tenemuso mimbe uben ka binanke mimbe uben benke mimbe uben tereke mimbe ni nye dumuni soro aka sokono ni nyaado amandai aka bagilu yakoso aka jugu yakoso ni nye mi soro aka sokono nyaado amandai aba toro kana dumuni kede kana ofen masina duye asariyarare ala ye nogoya kala de ka junubu bonna de o kala da la iyere baro te min toro e yere da uyado ninye min soro ninka sokono fengo fe ninne ya soro ninka sokono ni du fendo ninya do hari nimma sara mata toro te fenfo akada yere de wo junubu tila ni min soro e ka do hari nimma sarama me ni yere ya do min na ko bagilu de do ka fenta nin kofe ka do aka sokono amandaye ata Allah daga ye kana dumuni ka sokono ata atoyede parce que tiden ka hadisa dobe la yahillu mali imri muslim illa bi ti'ibati min nafsi akwa te daga ka silama kan na folota ka do fo ayere nin ka jenay ni ala ye nunun ke sariyaye ukalla da de tundo ka koro nun kelen kele fule ni ye min sura ka sokono ka do tunta toro o tundo na ubolo o de yato ala ye junubu mo wala har nye dumuni ke men ni yere ye min ka bagilu yado karasa tawa ni nya do akofe kele de do ube amandaye atoye atato abolo de kana dumuni ke laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'a junubuta awla nabe dumuni ke aka dumuni mina ke kelenye abde ka fara nyogon ka aka dumuni ke nyogon fe minan kelenka junubu tawla ka ninke aw astata kube junubu tawla fana aka dumuni wakati aka fara ninna ka dumuni mina ka sigi yanfa ka akelenka aka dumuni ke nin fana na aka dumuni mina ka sigi yanfa akelenka aka dumuni ke junubu tawla nin fana la ka soro aka fara ɲɔgɔn ka dumuni kɛ o de kausa barika b'o de la o de siren ka sunna ye o de kaɲi barika bɛ o de la aka fara ɲɔgɔn ka dumuni kɛ o de kaɲi barika bɛ o de la mais silamɛya sariya ta bali fana ni mɔgɔ minnu ko anw tɛ se ka jɛ ka dumuni kɛ bɛɛ ka dumuni ka dama dama ale yɛrɛ ka dumuni ka dama baasi t'aw o fana la ala ko baasi t'aw o fana la hari n'a y'a sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn ka dumuni kɛ o de kaɲi barika b'o de la fa iza dagalitum buyuta fasallimu ala anfusikum n'a donna ka so kɔnɔ a ye ɲɔgɔn fɔ misali la ne e nana i ka du kɔnɔ hari i ka muso kelen de bɛ n'i bɛ don a kan a fɔ
ube ni be do ika so konona na ika muso be I donto salamu bilaka ika fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ube assalamu alaikum ube assalamu alaikum wa rahmatullahi parce que salamu ye o sabade assalamu alaikum kele assalamu alaikum wa rahmatullahi fula assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya danye cire sallallahu alaihi wasallam don dola sigile don nana ko assalamu alaikum ciren ko alaikum salam wa rahmatullahi baraji tambiye fulanan nana ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ciren ko alaikum wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh laka isruna baraji mugambiye sabanan nana ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ciren ko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh laka salasuna baraji bi sababiye ako cire folo yifo iye do fara wotaka fulanna yifo iye do fara wotaka ne yifo ima do fara netaka ako folo ye fento nyede mimbe se ka farataka fulanna ye fento nye mimbe se ka farataka mema fo ireto eye foli dafalende fo odi ya to fana yi jaga dafale faran kalite faran nyonya faran yorote faran ka yorote quoi wode ya to be mu do ka qataw do no ba fo assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh taala ko akoro kanya la kortale no me ateni yorola ate do ni yorola assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh bon ni do nay ka sokono foli ke ni mo mi sori ka du kono foli ko ka ni do nay ka sokono ka muso do be foli ka assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh don ka ba ko ni mo gote yere ikafo assalamu alayna wa ala ibadallahi salihin ni donni ka sokono har ni mogote yere afo assalamu alayna wa ala ibadallahi salihin ka foli ki yere ka comme aya kore aye foli ka ayere ka akoro de aye foli ke nyogonka me har ni mogote sokono foli ki yere ka ikafo assalamu alayna kishi banka wa ala ibadallahi salihin ni alaka jonyumambe ni adabuye an kan nin fana ka jogo kan mogo kanana i ka denbaya la ki ewa i taama doni purun kana cuwa kan ka sɔrɔ fen dɔ la an y'a fɔ sora kun fɔlɔ la an ko abdullahi bin masudu fule n'a bɛna ka duda la min ye de a b'a a yɛrɛ kɛ de k'a kɛ komi a bɛ mura dɔ de sama k'a bɔ a da kɔnɔ ka daji tun pour a ka denbaya n'a dɔn ko a nana ni kuma sugu dɔ b'a da u bɛ a bɛ kɛ cogo dɔ la ni ale man ka ye wala a n'o dabila i bɛ kan bɔ ka foli bila kan i bɛ kan bɔ n'i bɛ don i ka denbaya ka fana foli bila kan mɔgɔ bɛ du kɔnɔ foli bila kan n'i bɛ don i ka so kɔnɔ fɔ ni mɔgɔ bɛ foli bila kan ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ a fɔ assalamu alayna wala ibadallahi salihin ala yɛrɛ ni foli in tanu a ko tahiyatan min indillahi a ko nin fɔ cogo ye foli de foli min yamariya bɔra ala fɛ nin ye foli cogo de min yamariya bɔra ala fɛ mubarakatan hera caman de bɛ nin foli la tayyibata nin foli ka ɲi dɛ hera caman b'a la foli in ka ɲi hari n'a danna ni ko assalamu i fule k'ala tɔgɔ de fɔ kɛlɛ fulanna i ko assalamu alayka ou bien assalamu alaykum i fule ka duwawu de kɛ i ka denbaya ye ou bien i fule ka duwawu de kɛ i ka somɔgɔw ko ala k'u kisi ala k'u kisi diɲɛ k'u kisi diɲɛ fitina ni diɲɛ balaw bɛɛ bɛ don a kɔnɔ ala k'u kisi lahara k'u kisi jahannaba tasuma ma k'u don arijanna kɔnɔ a bɛ don a kɔnɔ duwawu de don o de y'a to baraji b'a nɔfɛ i m'a ye dɔɔnikibaw ka kuma sahalenw na an ka laada fɔli minnu filɛ nin ye ani sɔgɔma ani wula bonjour bonsoir n'i y'u kɛ i y'a tigi fɔ mɛ baraji si tɛ sɛbɛn ye o fana fɔlen bɛ dɔw tɔɔrɔ ko mun na baraji tɛ sɛbɛn anw ka fɔli ala de y'a d'i ma wa ala ye min d'i ma cogo di e b'o fasamantiya ou bien o don ni ala ta kɛ kɛlɛ ye ala ye min kɛrɛkɛrɛya k'a di e ma ka baraji bila a nɔfɛ e ko diyagoya e yɛrɛ ye min mɔ dɔ fɛ ko o ka kɛ kɛlɛ ye o tɛ se ka kɛ kɛlɛ ye o ala ka fɛn dilen ni fɛ ala ka fɛn diralen ani e yɛrɛ ka fɛn diralen o bɛ se ka kɛlɛ ye wa donc an ka laada fɔli ninnu n'an y'o fɔ an y'o fɔ dɛ i ye mɔgɔ fɔ dɛ
ni baraji mi anye baraji minnu fɔ ko be sɛbɛ salamu nɔfɛ o t'an ka foli senfulu la nko o de y'a to ciden ko i kana kafiri damina n'an ka foli ɲɛ assalamu parce que n'a a man kan hɛra kuma de do barika kuma de do kuma barikalen de do duwawu de do kafiri na man kan o de y'a to ko i kana kafiri damina ni salamu foli o de y'a to har ibn Usaymin rahimahullah delila ka ɲininka bon ciden ko an kana kafiri damina ni salamu foli ni anw bɛ baara kɛ yɔrɔ min an ka siso tɛ ɲɛma ye kafiri de e y'a sɔrɔ baara yɔrɔ la anw fana ka foli ni nana e bɛ salamu de fɔ ciden ko i kana kafiri damina ni salamu foli ye bon ni m'a fɔ fana ye kɛ wɛrɛ de ne bolo parce que ale de baara ɲɛmaya b'ale de bolo a ka foli baliya ne bolo a bɛ se ka kolokolo dɔ lase ma wa ko ni nana a ma i y'a dɔn olu yarabu a ko i b'a fɔ sabahul khair masa al khair i bɛ se k'an ka laada foliw fɔ a ye masala yan taw ye bonjour bonsoir ou bien ni sɔgɔma i bɛ se ka olu fɔ a ye mais i kana salamu fɔ a ko hari n'i tɛ ɲa salamu ko fɔlen kɔfɛ i k'a fɔ salam i kana alaikum fara kan salam ale ɲana i y'ale fɔ e ɲana n ye ala tɔgɔ de fɔ e ɲana ne ka salamu kan bɛ n yɛrɛ de ma e ɲana e ka salamu i kan bɛ silamɛw de ma i kan t'ale ma pour e ka kisi a tɔɔrɔ ma i b'a fɔ nin cogo la donc n balima silamɛya sariya ye ko minnu nati cogo min an kan jija janka tɔ la u kana o cogo de la hɛra de b'o la barika de b'o la ala m'u kɛ sariya gansa k'u kɛ sariya simpuru ye ten ala b'an ka foliw dɔn a tun b'a fɔ kuranna tun bɛ se ka fɔ kuranna kɔnɔ ko n'i ye foli sugu sugu kɛ baraji b'i ye o foli sugu sugu n'i y'a kɛ a tun b'a fɔ min indillahi mubaraka mais a m'o fɔ a ye salamu in de fɔ ka sagi ka fara ka tahiyata min indillahi a ko salamu filɛ foli cogo min don a ɲamariya bɔla ala yɛrɛ de fɛ o ma bɔ danfɛn fɛ dɛ ka salamu fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fɔ ni salamu fɔli o ɲamariya bɔra ala yɛrɛ de fɛ kɛlɛ filanan mubarakata hɛra de ka ca barika b'a la hɛra ka ca sabanan tayyibata a ka ɲi dɛ foli cogo min don a ka ɲi dɛ donc an kana salamu fale ka kɛ foli si ye an ka jamanaw fana filɛ sisa de o y'a dɔn k'a fɔ kafiri tɛ se ka kɛ silama kanubaga ye kafiri tɛ se ka kɛ silama dɛmɛbaga ye jamanadenw commencera k'o de dɔn sisan k'olu bɛ faransi gɛn anw mɛnna ka nin fɔ an ko kafiri tɛ se ka mɔgɔ kanu a tɛ se k'i dɛmɛ a bɛ yɛrɛ sɛgɛ de la ala yɛrɛ de b'u dɔn ka tɛmɛ aw kan kafiri tɛ se ka silama kanu abada kafiri tɛ se ka masala kɛ silama abada kafiri tɛ se ka silama dɛmɛ abada dɛmɛ n'u kafiriw y'a lase ni jamana ma n'u ye dɔrɔmɛ kelen n'u ye a nafa dɔn aw la u ɲa b'a ka kɛmɛ de la n'u ma bɔ a ka diɲɛ ɲɛnamaya la u b'a bɔ a ka diinɛ la kafiri tɛ mɔgɔ dɛmɛ fo a tɛ juru dɔn mɔgɔ la fo an ye nin fɔ ya ka nin fɔ ya a ma se ka don mɔgɔw hakili la mais sisan a kɛra cogo di sisan mais o kafiriw de kan ka di aw ye n'i taara anw ka biro caman na bi ko assalamu alaikum ɲaw de bɛ kun i kɔrɔ ka ɲa boso fɔlɔ t'i lajɛ tɛ e nana mun na yan mun bɛ e bolo yan nin de bɛ fɔ ye mais n'i ko bonsoir bonjour bonsoir u bɛ fɔ u bɛ yɛlɛ ka taa e ma u bɛ e lamina de joona fo u yɛlɛ ka taa e ma k'i bisimila ka sigiyɔrɔw d'i ma ka sejiw d'i ma mais i b'a fɔ assalamu alaikum e bɛ mɛn jɔli la dɛ a dɔw yɛrɛ tɛ se ka fili la ni e mɛnnen jɔ la dɛ u n'u kanto ko e tɛ kuma e nana mun na parce que salamu tɛ kuma ye olu bolo ɲumanw olu b'a ko maaleykum salam n'i ko assalamu alaikum maaleykum salam la hawla wala quwwata illa billah e ka silamɛya diina ala ye min dila k'a d'i ma e dɛsɛra k'o tilɛ tapiw b'i bolo biro kɔnɔ tesali b'i bolo biro kɔnɔ kɔrɔsi b'i bolo biro kɔnɔ mais ala yɛrɛ ye foli min dila k'a kuma n'a ye laarisu kan k'a jigin a ka kuranna kɔnɔ k'a ka ciden ɲamari ko a ka fɔ e k'o fɔ e dɛsɛra o fɔ cogo ɲuman na
kafiru ta okala nakanye au ko sisa uye jiyan wuli awla ko ba yere fosi ko bubolo aba yere fosi katan kante au bolo aka aye fen sabaka jamana kuno luka kando au kuma na yo luka kando au kala naka kala yoro luka kando au ba yere fosi katan ambe ala dele silama ko sagi kata qur'ana ni hadisa ni sunna de ma akan lafiya bodela an ka silama ko alabunu ka jogo munun fudeli nya an ka sagi katuma de salamu kanya nyini an ko fu nyogo nya e hari hari jannatin fuke ala ko illa qila salama salama o ka foli be ni salamu inde hari hari jannatin o ka foli be ni salamu de awan kan ni salamu de jense an ni nyogo nche hari yere kaddo hari yere kam musuni donna ka salamu bilaka ni mugo yere tika sokono afwa assalamu alayna wala ibadallah salih kazalika ala ko ale ninkiri bange chogo mide yubayyinu Allahu lakum al-ayati ala baka ayaw be bange nin chogo de la la'allakum taqilun anake sababu ye ana hakili soro anake sababu ye ana hakili soro akan ka min fo anodo akan ka minke anodo ode ato bun kasiri ko lamma jakara taala ma fi surati al-karima min al-ahkam al-muhakkamati wash-shara'i al-mutghinati al-mubramati taba'a taala ibadahu ala annahu yubayyinu li ibadi al-ayati bayanan safiya akotuma min ni sura bayna ala yakiru dofo kasariya dofo kiru munun labbenno sariya munun dilala kunye tuma mi ala yo fo ni sora kono aya aka jon kunu ko ka hakili jigi ko ale ala ko abaka ayaw be bange ku jeya aka jonye ni chogode la liyeta dabbaruha puru ka tashi kamira la ka tashi wayeta aqaluha puru ka famu la allahum yaqiluna anake sababu ina hakili soro alaka hakili dama إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. adabuliye ani bilasirali ni ala ye mu'minu ajo mu'minun bilasirana ye kularabu nay tuma me sora kun folo ala koyi kana do mogo ka foyi ka jenyine kana do aka du kono foyi ka jenyine na ye jendi ma ki bismillah bedo na koyi ka sagi tuma min na be na fara nyogon ka ala ko jenyine ka ke anana sariya do diya ka adabu ya ni afara la nyogon ka yoro min fana na be fe ka fara ka bo nyogon na jenyini ka ke nyemala jenyini ka ke ala ko innamal mu'minuna ala ko mu'minu dafalu nye mugawde alladhina amanu billahi wa rasulihi munu limanani ala ya haqiqa kallimanani chide nya haqiqa la wa idha kanu mahu ala amri jami ninni mu'minu faralembe chiden ka kola komin ni chiden ni islamu fara nyon ka komin kama ni islama be kam maslaha ko donana komin ni ube chiden no fe juma salila ube saliba ube salinchini ube na ya soro chiden ni islama be fara nyon kade islamu kam maslaha ko do kama no faralembe chiden ka oyorola lam yajhabu hatta yasajinuhu utebbo yoro ina barakata fo ka jenyi ni ciden fede mu'minu dafale ciden no fo ka jogodo tunyeninya ni ciden ñu fara ñogon ka jama ko dola silamu ka masalaha ni silamu ka ko dola utetta abada fo ka jenyi ni ciden fede ambe se katawa ne be se katawa ne ba fe kata
yalan katawa ube je nyini ciden fede ala ko innal ladhina yastajinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi aw ala ko ciden ma mogo munum bu je nyini te jama dalaje yoro la nuute ta abada fo ka nyini fen katawa nunu tigla mode limanani alaye ani cide nunu de limanani alaye nunu de limanani cide nya fa iza astadhanuka libadi salihum ninni mu'minu nu yu je nyini fe ko beta uka ko dola fa azin liman shita minhum jendi mogoma ola mogomin nayi kanu ka jendama ni mun mu'minu shugo ya nyini fe a cide ko do be ne bolode ambe jama ko la ya me ko do be ne kasokono ube ko do be ne bolo mba fe kata wala de ni mi nyeni nyini fe jendi mogoma ninje nyini nauna jendi mogoma wula minyija na kariye ka jendi mi mai ba fo ma a ebe shakata basi talata me ni yere ya do karasa manka jenda ma pasige ma ko be alela jamala ube kodo bena ateshe kanye ma ko be alela ube kodo bena mbale nyini ka fo alele ka jabi donc ni ta fe ka jendi oma kana jendi oma kato jamala iya kanu ka jendi mimma ibe jendi oma okata wastaghfir lahum me haruna tabe ala delala ka yafuma de parce que mogo do be se ka je nyini fe ko dola aman ka je nyini fana ka mu'miniya chogo chogo odi ato dum masunuyali be se ka soruka je nyini la donc ni eye jenda ma ko akata afaraka ika ala yafa dela ya la ka yafama na ya surakata ura je nyini la ala na yafama jenda makata ika ala yafa dela ya fana la ka yafama inna allaha ghafur ala be jon sutura ibe junubu ke sunu tile ala bi sutura ka sagi ka yafa ye ghafur koro ode mustanqu min al maghfara nege banko mulara mado de do kele yorola nu beta jahadu la ba soru kunna abi kun kici kabo tilema ani fiyu ani nene abe kun sutura kumbe sutura kele fulana abeke sababu ka kun kishi kabo tilema ube binye munum bena kunkoloma ube bamuru bena kunkoloma abe kunkolo kishi ofanama fula yera la kun sutura la akera sababu ka kun kishi kabo tora fe ofanama donc kafuru bora odela don fana be ala soso ibe junubu ke ala bi sutura mogote bo kalama abe sage ka yafa yefana wala to qahatani ko kanuniya kono ako wallahi law alimu qabiha sarirati la ba salama alayya man yalqani ako ale katto nyugo mbale bonyo mbale karama ako me wallahi ko gundola bara jugu mimbe alela dogola gundola bara jugu mimbe ale bolo gundoni dogola ko ni ale tere unya ka je nyugo na ka mo nyumo tu nyodo ko nuna ale ben nasira la utunte salamu yere bilaka ko tunte salamu yere bilaleka me salafu ben ni foko yere majigide iba soro junubu tula oda to salafu doko ko ni kasa do tumbe junubu la ko mo tunte se mo te se ka giralela ko ni kasa tumbe junubu la ko mo te se ka giralela salafu tumbe ni foka yere majigi ka me auntiledo ni kasa tumbe junubu la ka kilo tanto ini do uche bu kasame me alay sutura masade ibe junubu ke sunu tirala bi suturaka ni aya ya fa deli tubira ala ba ya fa ye odi ato hari lahara ala ka jo mu'mini ni ala be fese abe sutura de doini jamato che mo nyatila ini ala kelenjole iye junubu fo ye junubu ke aba fo nka jo ninye ala soso na la kutayma fo wa iba fo nka jo ninye ala soso na la kutayma ke ba iba fo e yere jate la sanne ko ni halakira awa aba fo nka jo iye nimbe ke jinya kono ne ala yi sutura mo ma bo kalama e wa bi fana nya ya faye ala ko kanye kafuru koro ninde ala jon sutura bagade nabi sutura junubu la ka ya faye ala yi hinna masade nabe hinna aka jonna
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. لا تجعلوا الدعاء الرسول بينكم كالدعاء بعضكم بعضا. ألاكم مؤمنون أكو أكنا تشيدن كولي لتشوكي كما أو يربنيو ولي تشوكي يا محمد بن عبد الله أكنا ننكدا أو يربنيو ولي تشوكي ka ɲɔgɔn wele ni ɲɔgɔn tɔgɔ ye cogo min ka ɲɔgɔn wele ni ɲɔgɔn fa tɔgɔ ye cogo min a kana ciden wele o cogo la ala y'u bali nin na pour ciden bonya ni a karama kosɔn a b'a fɔ de ya nabiyallah ya rasulullah ya nabiyallah ya rasulullah a ye ciden wele nin cogo de la ala ka nabi ɲuman ala ka ciden a ye ciden wele nin cogo de la ni aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn wele cogo min ya muhammadu bin abdullahi a kana o kɛ dɛ bunkasir ko nin fana ko tafsir kelaw yella nyini fula fola amana folo de fule ni amana fulana la tajalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da akana ciden ka danga ke komi aw yere ka nyogon danga ni aw yere nyogon danga aw dobe ka dangali temina iba soro ye mogoye ala makoti ka dangali la ka kamina ube eye min danga ma danga koke danga intamina me ciden ka danga tebi akana ciden ka danga aye siro korode akana koke ni ciden be aw danga parce que ciden ka dangali ana aw yere ka nyogon danga ite chogo kelenya de ale ka dangali tebi ni ale yi danga ika aka danga be jabi de donc aye sira ciden ka danga koro aka dangali na aw yere ka nyogon danga ite kelenya ko dow ya a tafsirin nin fana la an ko bunu shemi rahimahullah ko usulu tafsirin na ako ni ewa mana fula saba fora aya kelen no fe nu te nyogo nguli ko alaka aya alaka kuma yuru wale ndo abu beta abe mana munun beta nu te nyogo nguli na be ciden wale akana wale kuma abu be nyogo wale chogomi ya muhammad bin abdullah kanoke aka ko ya nabi allah ya rasulullah awa akana aya yero kolo sakana koke fana ko min be ke sababu ciden baw danga de parce que ciden ka dangali na un yere ka nyogon danga inte kelenya aya yero kolo ciden ka danga ma aya mbese ka u bebe se ka do akono qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaja ala yumugo do awlade mugo munu ni jama dalari yoro ni ciden ye jama fara nyogon ka jama dalari yoro yetasalluna kure munye nube foshi kabo jamala ka dogo ka foshi liwaja nube mirmir dogon kofe kabo jamala liwaja koro ninde ka miru nyogon kofe puru ciden kaniye ina miru do kofe kabo ki dogo kabo mugo munun ben ninke jama dalaje yorola ni be miru mugo kofe ki dogo kabo jamala ni te sara ciden ta kalama awa ala koni yutugu do ni ciden te ko dogolendo na tu tugu do ala bu tugu do de munum be degu ka meru mugo ko fe ku dogo ka bo jamala ni masara ciden ma ala bu tugu do فليهجر الذين يخالفون عن امره او mugo ku yere korosi الهجر o koro de ikasira misira ni ikanka sira minna ni dankaniya be fo ikasira nye ko kawfu koro yede ikasira fenye medankaniya te ko tora min bala bi soro ba fo de ma kawfu men nu ko fal ya hajara yede ka sira fenye dankaniya be minna fona ni masira nye tora bi swala
dankaniya bala nima sira ninye tora bi sura da dankaniya bi ambola la kwa tora bi sura me khawfu ye ibe se ka sira fendo nye me a tora tesema ebe se ka sira nye me tora haqiqa dankaniya ti bolo ko ika tora li bala ba fo de mal khawf me nu ko hajar wo yidi ka sira fenye dankaniya be nima sira nye dro a tora bi so fal yahjar alladhina mugo ka sira uka joro yughalifuna an amrihi mugo munum be ciden kan nyamar kan soso uka sira de an tusibahum fitnatu fitna kanu soro fitna nyemunye ahmad ibn hanbal yenni fitna tawsiri maliki ibn anas rahimahullah yenni fitna tawsiri bun kasir yenni fitna tawsiranye qur'ana kuno ya ako ay ani amri rasuli sallallahu alaihi wasallam huwa shabiluhu ni alakum mugo ku yire koroshi kasura ukasira kuna ciden kan nyamar kan soso ako ciden kan nyamar kan munye ko huwa shabiluhu ko ciden kasira wa minhajuhu ani ciden ka tasira wa tariqatuhu ana kasira nimbe arabu kan firelendo wa sunnatuhu ani ciden ka sunna wa shari'atuhu ani ciden ka shari'a fatujanu li aqwalu hada made ika kuma upeshe wali amalu ika baru upeshe bi aqwalihi wa amalihi yayi hada madin kelin ni be kuma fo dina ko de la ika kuma upeshe ibe bara ke dina de la ika bara upeshe ikika kuma upeshe ciden ka kuma ula ikika bara upese ciden ka bara udela fama wafaqa dhalika khubila ni ka kuma min ni ciden ka kuma min benna ni ka bara min ni ciden ka bara min benna bara togo benna obe min ayila wama khalafahu fa huwa mardud ala qailihi wa fa'ilihi kaina man kana min ni mugo ka kuma fota do ye ciden ka kuma fota do soso e ka kewale ye ciden ka kewale de soso ko o kuma ni o kewale be saga tigima de abe saga fo baga ma de abe saga ke baga de ma kayina mankana ni kera mo sugo sugo ke karamo ye de ke duguturu de ke magisteri ye de ke qariwu ye de ke sheikhu ye ke waliju ye ke maba ye de ke kabila kuntigi ye de ke jamana kuntigi ye ke misiri president ye de ni ede koni ye kuma do fo ani ciden ka kuma ewa pesera umanyogonda ede koni ye kewale do ke ani ciden ka kewale pesera umanyogonta ika kuma imbe sagi made eka kewale imbe sagi made ikera musugu sugu kama sabata fi sahihaini kumi ay sabatira bukhari muslim la chokomi wa khairihima anin nunu fulatana hadisa kitabula أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال كتيدا كو من أمل أملا ليس عليه أمرنا فهو رد تيدن كوني مغو يبارا باراكي نندينا كونونا دي كوي بلاغر نيني كباتو دي كناي بارا من ني تيدن كنيامري كانتا كاي كبارا بشاقيم اللاغر سراتيه أي فليحجر وليغشى من قال فشريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم باtina wa jahira awa mugo kashira mugo ki yere koroshi mugo min be ciden ka sariya soso gundoni bangela yere koroshi de antu shibahum fitnatu fitna kanu soro ay fi qulubihim fitna kanu soro ka dusukun kono wayemunye min kufuri aw nifaqi aw bid'ati la hawla wala quwwata illa billah ewa sew fawjanu ka kuma do benni aya ya tawsiri nin chogode la bune we simin ni aka tawsiri nyinin ni aya la ya fo nin chogode la ako mugo munum bu afo antu siba fitna ka ke jinya fitna simple ite ako te sawaba ide ako nim fitna ko da be mushrikiya bili duskun kono abe kafiriya bili duskun ni mi janto la abe se ke bidiya moy ako ahmad ibn hanbal ya tawsiro da la ko de ka kene wattagu fitnata وقاتلوا المشركين حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله كو فتنة من بوايا لا وكورو يشركوا حتى لا تكون فتنة
ako akoro de fo fulan ka foya kana to dugu koloka fulan ka foya minni fanga bala ako fitina o ayala ko fulan ka foya de do ako ni aya fana min fulen ni nye ni ala ko fitina kanu soro fulan ka foya de do ako parce que ni ciden ka nyamaru kan soso ciden ta fula bangere e tara atananke iye munke iyi nindungo de bato ako nindungo bato fana be mo sense kata fulan ka foya ndabane aye ala ka aya kala afarayta man taba hawa ha afarayta man tagaja hawahu ilahahu afarayta man tagaja ilahahu hawahu ayo aya kala akoy ma mo ye ka kaba ko ma mo minye aka ala kiya nindungo de ni e nindungo de ke ko sariya kala ni ninye mi in nindungo ye min bili kordoro ino ke i makota ala tala i makota ciden tala i kala ke munye sisa nindungo ni mo min fana ye nindungo ke ala iba bato ye munye mushriki donc ni ayal la nyini ode aw ma ye ciden soso min banka jamana kuno dongo do de be fara jamana ka mushriki ala dongo do de be fara jamana ka bidiya ka kata fuyi ta lashe hada mademma ni ciden soso lite mo ku yere kolosi de mo munum be ciden soso ala fitina kanu soro fitina nyemu nye al kufri wan nifaq wa shirk wa bidya ciden sosoli beke sababu ye ala be kafiriya bila mogo dusukun na sababu ye ciden sosoli beke sababu ye ala be mushrika bila mogo dusukun kono ni ciden sosoli sababu ye ciden ka sosoli beke sababu ye ala be munafiqiya bila mogo dusukun kono na ye ciden ka sosoli beke sababu ye ala be bidiya bili dusukun kono ni bidiya kanu fitina ye ninde an ka nyire kolosi malik ibn anas fana aye mun fo zakara ساتبي يافو في الاتسام أكا كتابكم الاتسام قال حكى ابن عربي أني جبير بن بكير قال سميت مالك ابن أنس أكو ابن عربي يا مافلا كبو جبير بن بكير بلو كو علي من مالك ما كيدو رنانا مالك ما أكو مالك ما يا أبا عبد الله كو عبد الله فا نبا في kata hijiro la nkan namuta yoro juma maliki ko tan namuta juli hulayfa cide nyen namuta o yoro de la kisini nema baka tan namuta o yoro la ceyin ko maliki ma ko ay ne ba fe kan namuta mishirin kono ya de ciden ka kaburu nyere kerefe mba fe kan namuta yande kan namu finu takata maliki ko kano kede tan namuta julu gre fata cide nya tawiro de la ako maliki ne ba fe de cide nya ta julu hule fata min ne ba fe ka kilo jato de farakan kan namuta de pi an ka baraje ka chaya akonte shira no yere yo mbe shira ni fitina de mbe shira ikana bila fitina do de kono ako maliki mun fitina be baraje nyini fanala kan namuta jonna kata min fitina bo fanala maliki ko fitina babo yere ka hakilina ko fasa mantiya ciden ka hakilina ka ni ciden ka ewa kewale ka yere ki tabila ciden ta nya ko fitina bobo nyana ne kan nindungo ye min bilan koron ko ke odi kanyi ciden ye min ke aye masuru nyali de ke nen ninye min kanu kabilin koron ko ke ode kanyi ode dafale no kateme ciden ta ka ko fitina yerebe nimbo ako kasoro ne ya me alala maliki yore nya me ala ya fo aka qur'ana kono fali yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabu alim ako fitina babu mo kin nindungo bila ala tan ciden tanye nyana idebe hera do kateme ciden ka ko fitina bobo ibisukun kono tuma mi satibi ya ninfo ako maliki ye fitina min fo sisa ako bidiya mo bebo de dinga kono ako bidiya mo ako bobe o de dinga ko maliki fule ka ayan tawsir min yede hiya sanu ahli al bid'ah
akon ninde bidia mo yere ka kowye wa qaidatuhum anu ka qaida min nu yu ka kogo joaka de uyu ka hakilina ni ka nindimo uyode bila fenye ala ye min fo ala ka kitabu kono uyu ka hakilina ni ka nindimo de bila fenye chide nye min fo aka sunna kono mana ulu nyana ulu ka hakili ye min bilu koro o ko kede o kawsa min be ala ka kitabu kono ulu nyana ulu ka hakilina ye min bila koro o ko kede ko o de kanyi kateme chire nye min fo aka sunna la bo ko ninde to ko kafriya mo ka duskun kono ninde to ko mushriki ay ka duskun kono ninde to ko munafiqi ay ka duskun kono an kanyere ko loside chiden soso joli joli be ambulo chiden soso joli joli be ambulo ante jura koro yere ante sira koro yere fo do ba fo ko fe mishemani kunni fe mishenu kan katteme nonunka chiden ko ya ko muhaqqarati junub ni fule jamana dew bolode ni e ka jo junubula nonu nya junub mishenu de sa don ko ye nyogon soso nonu nya fe mishenu de chiden ko ya ko muhaqqarati junub akon bawma akana jo junubula de fa innahunna yastaminna lil insani hatta yuhlikannahu ako junubu mishe fule de junubu mishe u bese ka fara nyogon ka hada maden ka fokati halaki kide nya misali yako jama kulu tara tama yorola tumami kungo yumina ujigina yoro dola ewo ko amba fe ka dumuni do dila jama de do awo ko be kado nyaman kono mogo kelen kata logo kelen takana nintara ni logo kelen nana nintara ni logo kelen nana nu ye logo nunu fara nyogon ka katasuma kula uba fe ka dumuni min tobe aba tobe kamo uba ta tobe kamo awa ko junubu miso fana be fara nyogon ka e fana kanin to de la kimo jahannaba kono ki jani jahannaba kono e aw yere abe ataku e qur'ana kolo kono mali hajal kitab لا يغادر شغيرة ولا كبيرة إلا حصاها ووجدوا ما عملوا هادرا ولا يجلم ربك هذا يوم القيامة دوني كبارا غافي ديري ما يربي كلو دي فلو كون ني غافي جمع ني لتي سوكو جمع نيكا جنوبو كومبابا ني نيكا جنوبو فيتيني عليما فوي توي ايا بي سيبد ايا بي جاتي نيكا دي الاكو وجدوا ما عملوا هادرا يري بارا منكي بودي سوي uye bara munun ke yusaru nyede ay walate mo si tonyo akana do junubu la de wada madun kasira ala nyede fi mo fe nyechi de sosoli de sheko damariya yere korose mai ke yoko toye sino fitina bi soro ahmad ibn hanbali yenni fitina kede ko ala be munafiqiya bili biskun kono ala be fulanka fu ya bili biskun kono ni ma ci den sosoli bila ada madun be balaw law be toro la nyode fo masaka yele mata nyewo ni min sigiran ko gekata ni min sigiran go gede ay Allah ba jamanante to masaka bali aba ka jogo de nye fo ka sagi kata ala ta de mani ci denta kan na geliyam min baw bolo ci den soso min be jamana en kono de fo de kadda bila sinu lafiatina fo ka ci den soso inde bila shekul sina bunte yawude fo aku kullu sharri fil alami وبلاء وفتنة وقهة وتسلط العدو ونحوها سببه مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى غير الله سوى سربون تمي يودفو أكو كوجو بجيان كونو بلاو بجيان كونو فتنة بجيان كونو sanji dese بجيان كونو كجوغو لا سكو بلا سلامهما ako una nyogona munun be jian kona kwa sababu te foye ni kiden sosoli ani hada madon be nyogon wole la kata ala tana bato minna odo fitina do balaw be jian kono inya be heranu munun be jian kono da be sababu ye tawhidi tigude abe sababu ye tawhidi ni sunna batole de ode hera fule jian kono me balaw be jian kono abe ye kiden sosoli de ani mogo be fengore bato minna ka fara alaka aw yusibahum ajabu alim ay fi dunya bi qatlin aw hadd aw habs aw nahwi jalika o bun kasiri ajab la alim ke munye imma fitina ni sori duskun kono ala na kafira bila ciden soso baga
nima sirana na kafira bili dusukun kono ube ala na fulankafuya bili dusukun kono ube ala na munafaqa bili dusukun ube ala na bidiya bili dusukun kono waye an tusibahum fitnatu ako aw yusibahum azabu alim ube ala na fagali do lashima fagali ako ye munye ajabu alim ay fi dunya ube jiya yere kono ala ni la jaba dimine do lashima depuis jiya kono ya folo bi qatili waye fagali ñogon fagana do awu yere ni ñogon ce komi jamana nunu be cogo mi sécurité baliya fagali ala na mugo do bilawula munu baw faga aw haddin ube na ya soro haddu be ni ko do ke ka ciden soso ina mina haddu na boyla aw habus ube ni islamiya sariya be ni ciden soso mina ina mina kado kasola wana hawi jalika nunu na ñogonaw nunu fana la jabar dimine e walla jabar dimine do fana ye do ya tawsiri lagara lagara jahannaba kono ala la jaba dimine ala na asi awma o ko fe bun kasiri hadisa do natu ko min ko wakati sera akum masali wa masalukum ka masal rajul astawqada an-nara ciden ko akon ni kam misaliya nin kam manto nene aw kam misaliya abe ko min mo min nya nyini mo fe katasuma dama katasuma mene falamma adaat ma hawlaha tuma mitasuma menena fe munum be tasuma in kerefe ayun jeya ko yelen duma jalal farasa firifiri ni unana wa hajihi dawaba allayiga anna fi nnari ani ewa fenyana masugu do be ni tasuma minena dro burusumo ba do ni tasuma mine dro ulu be na ku yere fili tasuma kono de firifiri ni anu o fensugu ulu be na ku yere fili tasuma kono de wa jala yahjujuhunna ويغلبنه فيهتمن فيها بتاسما تيجين كراسا ni firifiri min nana ko be do tasuma kuna be firifiri ni sagi ni o fenyen masugu min nana ko ba yere firi tasuma kuna ba sagi me wuru be progota bolo o ba kenye ubu yere firi tasuma kuna qala ciden ko fajalika masali wa masalukum awa kunne fanani manto ne na ka misale ya wode ana akhiju bi hujajikum ne ba fe kaumina ni awa aka chemance anni nari kaumina katufa kabota sumama halumma anni nari ayina kabota sumama ayina kabota sumama fataglubuni wa taqtahimuna fiha ne abaka kinkenye ka yere filita sumako ay kuma la nyini do ci dem ba fe kan wole kana alamade ay ninde be awlatar janna kono akanan ninke nimbala tasuma de kono ciden bambali minna de ko abambila tasuma kono amba ke kanyere purte kabo ciden bolo katanyere fili tasuma kono basa abake kambali minna amba ke koke ale bammina kabo tasuma nyere ba nyere fila kono ciden ko ale nan kam misale ye wode donc mbalmo an kasira alanye bidiya silamate hera soro silamiyate hera soro silamate hera soro kato bidiya kade silamate hera soro silamate hera soro kato fulanka foya kade silamate hera soro silamate hera soro ka silamato ala soso bambali ne junubuni ala soso ka bidiya ka shirku ka ko ka fara nyon ka fanga soro abe fanga soro katami abe fanga soro katami fo silama kasira ala nyede alay nyamar ni minye ikoke cire ni nyamar ni minye ikoke fanga bo soro dala mamadu ibn abdul wahhab abaka dawa inta wakati mi dawatu salaf dawatu tawhid dawatu ila sunna ala manhaj salafus salih mamadu ibn wahhab be ni dawa nati saudiya wakati mi kolo segede be ha o ya soro saudiya yere mara yede kayina damana masake nyorona damana masake tumbukuna damana masake sheguna damana masake ni min fanga be min ka dominata biya ka kakele kaka yoro bosara ka faga kaka na fulo bosala utumbo chogodela fo annana diriyan ka mamud bun suudu soroy aya soro hari na fulo ta buraba ka jama hakemi abamara hari shetaye abu umara chogomi atumbe taksi de bila mogo ka taksi mina mogo la ka mogo munum ba ka marla ko balona ka ko nyana bonay abe taksi de bila mogo ka tanke deshe bala
ma mamuru muhammad na ni tawhidi wu yallahi ta ko ewa ebe dina dever ebe tawhidi defali minna bi deme de ne bi deme tawhidi ka sembentia wu ye sarati uke ma ko mamuru muhammad ambe sarati kede sarati fulo munye ni ala yake andemena ite takinto de ibe toyade ni tawhidi sembentira mbolon mogo donana na diara anyana mogo donana yukumbe na nefe iteta de ibe tombolo ya awa yin soro taksimina minna be taksimi mina mogo la ikanim balo wala de parce que mbenka ko nyana bo jamana ka ko mbe nka maraka ko nyana mono de bo akoye folo min fon ka to ibolo ya nyola hiduta me taksimina mogo la abila to nyali de do kana taksimina mogo la to nyali de ko ni moke ni moke mbe jama mara chogo ni mbo ko nyana bo chogo mi ako ala baram place ko to ala bolo takisim bilay ka ko to ala bolo ala baram place ne fana ni ndawa ni jora ni ndawa koro ite diriya doronde mara ibena ewa saudiya arabu kamara fengo fenye ibena soro ni yen nin tawhidi defa akera o chogo fana la aye takishim bila ala nana shedama ka fenduma o ka tawhidi hari mo jugu munu nu ye tawhidi no sunna me na mandu e masaki jugu munu tumbe jian kono una kele forome ko an kata buka an ku faga an ku ka ko incian golo ni min na nu kele u be jahadu tay kama ala bu ganyeka Allah ba ya be mina Allah ba Muhammad bin Suriya pour ka dugu kele marale Allah ban kera ka hijaji dugu nejidi be ka be mara atumbe diriya doronde mara mais Allah bana ka nejidi be mara ayo de to yere makka te saudiya malum na ba fe ka fan yesu Muhammad bin Wahab ya aywa nindina joni marashide ube fama kele aya adilano de ya ube silamu ka fara nyogon kate nko ye fiqo kalamba ngana ude soro jiya kono ayu betabila ka tawhidin de wolelita awaye nindina jono de kan nejidi be fara nyogon ka ke jamana kelenya aya ke ni tawhidi de aya ke ni tawhidi ni sunna wore ala manhaji salafu salih dawatu salafiyya uba fode ma dawatu islahiyya dawan min do le de be jamana nyew ale de be dugunye ka ke dugu ya le do siga jamana nye ka ke jamana ye ka di silamahuma sino atobe politiki wanka dawa ke kata tawhidi ma anka ala tata anka ciden sosoli minum be jamana kono ka bila bane no bila lambe nya soro nyere law me sino tilabe ala sosoli la sino tilabe ciden sosola sino tilabe be dunubuna ala kutala aw be boli la kanka fara nyogon kate ni fara nyogon kate no tumbe ko dilawo donc ciden nka weleli taw be fendo kate me ciden nana kan jama fara nyogon kate ya alaka hakil manda ma inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.